allez faire la cagne. Comment les coca cagne fanani. À Fleck, dès qu'ils ont laissé le 1 à 1 million sur une heure passée, non. Dès qu'on a besoin de 1 million sans dire. Directement. On a 2 millions sur facilement. À ma Catania. Tout le monde c'est bon aussi. Parce que nous, on a blagué avec Chaya. Comment on se rend compte que le son a fait 1 million. Parce que 1 million sur 100 000 200 000 est-ce que quand on a 2 millions sur la famille 24 heures les ouais. C'est ça. Parce que donc on a vu le bladron au cas bec et au cas donc ça a augmenté directement. Alors à 2 millions à 3 jours à 2 jours les 2 jours. À 2 millions. C'est une déguerrie. Hein? On fait même chose là nous a plaqué. Avec Tanaya même ça m'a complété. Si on a quelqu'un donne la caméra 1 million sur le Jonah mais faut être dans la carte. Ah, mais c'est qu'à sur 23 heures, économie nous rien de ce sera 1 million peut-être juste. Tu vois? Il y a nous commencer, il y a nous tout bien à 1 million, comme 1 million, c'est on a 2 millions, il y a 4 bouchons, mais c'est comment tout va, il y en a. Pourquoi bah c'est non, c'est pas un truc, non, c'est un truc, quand même, on a fait 2 millions. Au moins, c'est comment tout, personne n'a pas dit. Non, il va quand même, on m'a fait faux, parce que fin, c'est la folie, non? Alors, il m'a dit, c'est une décortique, il y a une décortique de et fin de Bouligo, il est africain et de Bouligama. Nous, qui avons fait une vie, qui a tant c'est là où bébé ou contrôle. On a 1 million de décideurs au combat de Cotigora, au 2 millions. Ah, bah, 1 million sur l'Inde, on est de tendance à d'autres qui te partager Robert. Nous voulons pas de Tangabalou. Sans moi, personne ne cite tout flé, moi aussi. À la RR de Okene, nous avons une photo de la compte qu'on vise. Nous avons une photo de la route sans j'aime. Mais nous avons une photo de la compte qu'on 300 000 et 3 000 j'aime. Et moi, on est là comme un gros ciment qui m'avait été en état pour qu'il y ait j'aime. C'est ça, nous on vient de balmacher comme bitou de mettez maintenant c'est un fly crabette. Il est le faut me répondre s'il te plaît. On va faire 200 là. Allez, on va couper puis peut-être la nuit s'il revient, il est venu mon tomba. Voilà, il y a 200 000 à toi, tu as blessé ça. À toi, tu as donné quel est de ça. Ni téléphone tellement boloni avec un flèche qui est habillé avec un canaba dans la là vous êtes concentré. 1 million de waliani biffé. Réponds-moi s'il te plaît, allô. Quoi? Je ne sais pas. Mais ni me demande on ne peut répondre. Et pas faire répondre. Ok, d'accord, maintenant il retourne Thaïlande, mais là il répond. Peut-être c'est une box. Au privé, il va se faire un retour Thaïlande. C'est sorti devant nous. Il m'a attaré maramba photo de bla. Olu te kilani na olu ma segali sao. Miri tabaliba itaru kadi mi bene tabaliba olu ma fuko importante ne la kadi. Ma fuko na fata mais pourquoi olu be trahison photo boni? Anu koni qui apporte importance. Anu koni ba photo.
Bon, au lieu de artiste de Afokadi, à Dala ko quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Au lieu de ma foi. On dit que quelqu'un laisse, au cas où va se rater un ou y a un dieu, au cas où va descendre. Mon au de trahison faut au la tourner. Nous comme Ganita. Tanga bali mu segala ima ya tara kontu kura kere kata maramba ima ya tara kontu kura kere kata maramba ima ya tara kontu kura kere kata maramba e wone de ku meni strategie nunu be fa unyana au be ka koko ke ngaun de ku meni be fo e gongo ni na u de ku te jekulu kelen wona au be se ka chon tromper dugugolo ga o ye misi de mo mi na o maje au na u jera de au te se ka au la fili fo ka jian la ra ga u yere lafia foka dugukolo melege ne ko ne ma mɔgɔ fɛ ne alo aw tɛ se ka ne kunkolo ɲagami dɛ a ye fana an tagara ka na awa ne bɛ cogo cogo mama la joie bɛ taa Kine séparé Mankamba séparé Morgan Far séparé aw anw tɛ sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli parce que aw bɛ se ka bɛɛ ye mun ye sisan aw wulilen don mun na pour que anw ni dugulifaniw ka kɛlɛ dɔrɔn o de y'aw ka rêve ye sa a tɛ n'a kɛ fana ni alo n'u tɛ ten dɛ ala tɛ sɔn ka o kɛ sa ko ala de ye nin kɛ nin ye ala ko de a tɛ kɛ fana ni ni ne kuma bɔ nin cotisation ko dɔ su ni tile tan n sigilen don baara la fo ka nin minɛ don o don cotisation i bɛ don uniforme kɔnɔ k'u deli i bɛ musow nɛgɛnɛgɛ tantɔ an bɛna malo ala dugulifaniw bɛna yɛlɛ an na voisins bɛna yɛlɛ an na a ye jilaja sa aw ka wari tɛ sa diyagoya de tɛ k'e bɛ sa diyagoya de jama bɛ taa ramase sotrama na ka taa n'a ye dɔ kɛra ala ko ka fɔ di madame Bamade parce que a kama bɔ a n'a dɔn la ka wari ni concert wulila sisan i bɛ taa carré kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ cɛ diyagoya de k'u bila sotrama kɔnɔ ka taa dɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn nin ko ninnu na bɛɛ ka dɔnkili da bɛɛ ka taa bɛɛ ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i concentré ka artiste ka se to yen. Allez-y sur YouTube, il reste un peu. Allez-y YouTube pour qu'on ait 200 000 sur John John anga tige. Alu kan kata braquer là, ya ke alu beta. Ne la télévision bala eta. Voilà. Apu tu ne bara min ke tanto ne be do ke ala kana ne tay nyogo na bilinya. Aw nye bara ke ni je wuli ngo na wallahi fo kana si be je ya. Sino ko sigi jema ngute ne go me bara de ni na sena ma. Do mo do. Peut tonton ye ya to. Isanji da ma. Do mo do ke tike de fere. Na a conseil hali sumu fanga kuma de ka jama la bo sumu gansa jama ka bo. Mu ko be sigi be communication ke sumu ko ta. Ni anniversaire ou bete live de be sigi ka mo jawa ga ta. Hali to ku gansa na tanto to ku figa mo jawa de ta. Ebi alu de itu cheka jugo tumana kwa. Itu main. Itu cheka. E mai tellement ban cheka insisa ima u bana ta o te forme ko ne ku be olu ka côté la tanto ko ne ku kan ne ku nyara ka ngo jugu sago nunu aw u te ko mu ka artiste ka do kuma ne doron de ga inya tuma yo tuma da ne ko ka du yere ala yere de ne ko janu ye wallahi billahi ala yara ko non te ni ko me kila Sandro ka do e ka privé la. Tant qu'il ne coupe pas là, il ne peut pas répondre. Il faut qu'il finisse d'abord le live. Il va couper puis il va vous répondre. Il ne peut pas couper le live. Moi, si ça téléphone, il a un artiste qui ça, on est là au commentaire ou guerre. Ah, il est de temps là, il a au téléphone. Sinon, on va artiste chéri, on est artiste. Alors, on est dans le ce monde qui est tantôt et si il y a pas de concert ou guerre là. O desele no kata ko o de la o nyin genge wala da o bi nya sine dem no kadi olu ma fa artiste de olu ga artiste de international yo la olu de be sia jama be olu de ba o ni muso te muna chete ta concert ge voilà lu ala kana mbla kola Odi la ogata o de ko gra be sigre ta to ko alu ko de ko te dabla kana on so ma ta fasuma la salari e muso be sira migoro nya che fana be sira migoro nya ni hera mon bébé mon amour ne dogoni sira na concert ke parce que kona tara concert ke dro e bonne be na décortiquer ne ba décortiquer den dogoni ni ma dongli daga na goni ne ba décortiquer de
den san fila bɛ dɔnkili la k'a la a bɛ den san fila bɛ dɔnkili la a b'a la k'a bɛ dɔnkili. Allô, ça va, tu vas bien? Alhamdulillah, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Merci beaucoup, hein, merci pour tout ce que tu as fait pour nous, le déroulé là. Merci beaucoup à toi aussi. Nous te remercions au fond du cœur. Allah été bénisse pour tout ce que tu es en train de faire pour nous. Amin Arabi. Pour l'amour aussi des gens. Amin Arabi. Allah facilite pour moi. Amin, amin, amin. Allah fasse qu'elle puisse s'en sortir, sain et sauve. Amin Arabi. Sans autre chose, qu'elle soit plus grande que ce qu'elle était avant. Amin Arabi. Je salue beaucoup, il faut faire beaucoup de bisous à Maman La Joie. Inch'Allah. Que je l'aime beaucoup. Je vous dis vraiment beaucoup de courage à vous. Merci beaucoup, madame. Non, c'était juste pour ça. J'étais sûre depuis pour longtemps. Donc, je te remercie. Je remercie à tous ceux qui ont beaucoup d'amour pour Mamou. Nous sommes là uniquement pour son talent, mais pas pour autre chose. Walaikum salam, ça va mon frère? Vraiment, merci beaucoup, Nami. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On est ensemble toujours. Vraiment, tu es belle femme. Ta belle, tu es tellement belle. Moi, je l'ai. On est en forêt, moi, je voulais faire nous baigner. Je m'en sara dans le bain. Ne y'o fɔ n ɲɛna ko dugukolo fanu a kɛlen ko komi o ye ɲɔgɔn suwazi de ye ne y'o fɔ n ɲɛna. I y'a fɔ. mais stress t'u kan o ka tɛ n'olu ɲɛda ma ɲi a bɛ kɛ cogo di. Wallahi. Et Bokoum, ça va? Oui, ça va, tu vas bien? Tiens. Tamaseki de ya, où est moi? On est Joradame. Ne m'a fɔ n'i ye Jokarame cɛ jugu ye dɔrɔn a ka taa jeli sɛgɛsɛgɛ Jokarame tɛ. K'o bɛ di? Kan jumɛn de b'i da? An fosi t'i da bamanankan kɔ. Alhamdulillah, wallahi hali ni ye kumakan mɛn tantôt i b'a fɔ k'e ma deli ka sɛgɛn i ɲana fɔlɔ. Ala ye nin da nin ma deli ka sɛgɛn. Ale bɛ mɔgɔ faga. K'o bɛ di? Ne yɛrɛ ye an bɛ alhamdulillah an bɛ yan. Donc Aliou bɛna jigin n bɛna taa YouTube sanfɛ. Ha, e muso ɲumanba in bɛ YouTube sanfɛ yan. N bɛ taa dɛ. Mamu ko tɛ an b'a ka fan sulen. Ça fait mun de ye Mamu ko ja aw Jokarame ninnu yɛrɛ? Maa bɛ s'a ka baara la dɛ. N'a ka baara la dɛ. N'a ka baara la wala o de y'an tugu a kɔ sinon fɛn wɛrɛ m'an tugu a kɔ koyi. A ka baara nin dɔrɔn na an tugura k'o de la sinon fosi. Aliou fana k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ɲɛna bɛrɛ b'an tulo la an tɛ mɛnni kɛ koyi. An t'a mɛn n ko bɛrɛ de b'an tulo la an t'a mɛn an t'a ye. Jokarame muso ye ɲa jalen don dɛ. N ko ne bɛ Burukina yan de. I Jokarame bɛ Burukina? Ɲɔgɔn n'o baden de bɛ yan. Ne ko i jɔ bɛ tiɲɛ de e bɛ Burukina de yan? Ne bɛ Burukina. Comment ça Burukina bɛ musow cɛ ka ɲi tantôt? C'est que moi je o kuma ne tun bɛ dugu min na an tun bɛ diɲɛ wɛrɛ de kɔnɔ. Non, an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔra Mama je t'aime tiɲɛ ni Ala. A bɛ ni kuranɛ cɛ ne kun t'a dɔn ko Burukina bɛ cɛ ka ɲi. Aliou muso ɲuman cɛ ka ɲi dɛ. O tɛ kulonkɛ ye dɛ. Ça fait an kun bɛ mɔdi wɛrɛ de kɔnɔ Mama je t'aime. Non. Ja an kun da fermé an kun fermelen de kun do dugu dɔw kɔnɔ tantôt. Ka mɔgɔ mina k'an fermé an kun ma diya ye. E kun bɛ pays mun na yɛrɛ ne kun t'a dɔn o tɔgɔ yɛrɛ b'o pays la mɔgɔ yɛrɛ t'o sugu dɔn. E ni Ala cɛ ni muso in na ye tantôt ni cɛɲa kɔni tɛ fila ye Ala y'a di muso in ma. Wallahi ko Beyoncé. I n'a fɔ ko Beyoncé wallahi i ye kuma ba ka ban merci.
Nere kuntaro ka photo ne akila ngatara Amerique bayo CD photo ta ka bla ka profil mais akuma na ka le rede do nyate doni ta me avec griment non ça ko iba kala man inde ku toro na fura ko jamu so nyuma bebe maramba de ko tanto abe mo ko toro akana utoro sa ala de yake wallahi iba kala man mini minga ka mogo sugu ina fo mogo minnu cɛ ka jugu olu be do de sui minnu cɛ ka ɲi olu fana be taa kote kɛ ala ye choix de kɛ a ye cɛ ɲuman in bɛɛ bila kote fɛ ɲɛ ɲumanninw bɛɛ bila kote kelen na a ye ɲɛ jugu ninnu bɛɛ bila kote la bon ɲɛ jugu ninnu de egirilen i m'a ye ala ye ko gɛlɛn olu de ni ko gɛlɛn ala ye ko gɛlɛn bila olu de kɛ i m'a ye olu de ye baaranikɛlaw ye bon ɲɛ ɲumannin ninnu filɛ tantɔ olu dusukun jɛlen don dusukun i b'a kalama ko girima ninnu fari ka fɛgɛ olu te girima ninnu fɛ tantɔ yaya hali n'i ye bole ye tantɔ i b'a kalama tantɔ ɲɛjuguni ninnu filɛ bole olu de filɛ tantɔ ko tɛ digi olu la mais ɲɛɲumanni ninnu filɛ tantɔ a bɛ digi olu la o ye tiɲɛ ye dɛ yaya ko in bɛ tan de o de la ɲɛjuguni ninnu filɛ a kana aw tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de nin ye ala ko de aw kana nin digi aw yɛrɛ la ala de y'aw kɛ ɲɛjuguniw ye a y'a accepté dɔrɔn a banna ɲɛɲumanninw fana k'u ka ɲɛɲumaniya accepté dɔrɔn a banna chacun accepte son choix bɛɛ ka choix de don tantôt bɛɛ k'i ka choix accepté chacun accepte son destin aw ka destin de toi pourquoi toi tu acceptes pas ton destin alors que c'est ton destin ben il faut accepter hein wallahi o ye tiɲɛ ye aw bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de ala de y'aw kɛ ɲɛjuguniw ye k'aw kɛ blessé l'amour de guerre mɔgɔw ye hein k'aw kɛ kundigi baliw ye tantɔ aw ko k'aw t'o accepter ko mɔgɔ minnu ala ye mɔgɔ minnu taw d'u ma k'aw bɛ olu kɛrɛ ni na yɛrɛ bon komi la i b'a ye kadi filɛ mama je t'aime ninnu bɛ muso cɛ ɲumanw de ninnu saba bɛ filɛ tan ninnu bɛ se ka taa maraba présenter misi la yɔrɔ bɛɛ bɛɛ bɛ kule n'u tɔgɔ ye mais n'i ye ɲɛjuguni ninnu mɔgɔ saba ta sa i bɛ boli u ɲɛ piri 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 an bɛ layifu a bɛɛ kasa ka di kasa duman de b'a bɛɛ kɔ allo ala ko allo ne ma yɛlɛ yan ko fila la n yɛlɛla k'i fo k'i barika la quoi wallahi fana ni cɛ ala ka foli mɛn ani ɲɔgɔn cɛ ala b'a kanu to i bɛ duwawu kɛ yɛrɛ ni muso cɛ ɲuman ye duwawu kɛ mɔgɔ ye a bɛ minɛ k'a fɔ an bɛ duwawu kɛ wala i bɛ duwawu kɛ ala k'i ɲɔgɔn denmuso ɲɔgɔnna di yan i bɛ duwawu kɛ o ye inshallah o se b'a la ala b'o nɔgɔya ye n'ala sɔnna amina rabi hali bi ala ka bɔdaw di amina rabi ka bɔ n'an ka sitariw ɲuman ye amina rabi parce que alijina kɔnɔ muso cɛjugu tɛ muso cɛ ɲuman dama dama de bɛ ni muso cɛ ɲuman ye duwawu k'i ye dɔrɔn a bɛ minɛ n bɛna jigin n kan ka taa baarakɛyɔrɔ la donc je dois i bɛna taa baarakɛyɔrɔ la awɔ a e bɛ baarakɛyɔrɔ min na kɔnɔ o patron kɔnɔ hali n'e ma baara kɛ a b'i sara Allô, famille là doit te bender. Kadi ça va. Ok, oui, maman, je t'aime, ça va et toi? Nous me barakere à ben. Ah, maman là doit te bender. Parce que bon dans maman nous connaissons. Na be nama hey, à te bender. Ata dala ere. Ini a vite à choya yi. Nyama avec bon dans maman kono, avec bon nyama kono, avec be jodi. C'est mala koi. Allah. Ali patron. Quali barakere patron. Wallahi bila patron b'a ka virement kɛ hali n'a ma baara kɛ. Parce que patron b'a fɔ ko ka nin to ne ka ko ka nin to ne ka ka nin to ne ka société kɔnɔ diɲɛ mɔgɔw bɛɛ bɛ na nin don nin. Allô. Voilà, an ye 200 000 sɔrɔ an b'a fɔ k'aw merci beaucoup an bɛ live tigɛ maman je t'aime Kadi. Ni ala sɔnna ma san weekend cɛ 5 millions bɛ sɔrɔ an b'o gogoro. An tɛ fɛ ka samedi kɛ ni 5 millions m'a sɔrɔ dɛ mais ko nka ale ka kɛ ɲɛ dɛ. Awɔ n'o fɔ ɲɛna ko samedi ni an bɛna fête de kɛ samedi don an tɛ nana live kɛ ka. Non ni 5 millions kɔni sɔrɔla o fête bɛ na kɛ fête générale de. Samedi. Aw hakili tɛ mɔgɔ mɔgɔ la a bɛɛ bɛna dɔn kɛ a dɔn. Parce que an b'a bɛɛ ala dɔn e yɛrɛ bɛ dɔn kɛ ni 5 millions kɔni sɔrɔla yan ni vendredi cɛ samedi cɛ kɔni an kɔni bɛ ko kɛ TikTok sanfɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ parce que an b'a surtout groupe mɔgɔ an mago bɛ aw la yɛrɛ yɛrɛ a ye jigin ɲɔgɔn fɛ YouTube kɔnɔ aw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ aw delila yɛrɛ yɛrɛ wagati kunkurunin dɔrɔn de don
Nyame ko clip min be na le ko o clip ko o be challenge ko o clip ko maramba yo o tourner kabagolo ere de la nyami mere sini mon frère il gata avion fana ta gata kabagolo la gati ere ira sini comme ne ma foi sini gata kabagolo c'est quoi il gati ere de la kabagolo fana maramba kabagolo c'est quoi sans plani du malade tembado buga artiste do la bo sini o gata avion ta ka filmer les sans faire jigi ubage allez de kabakolo ya maramba clip ko na o tourner sans faire o be sans faire ah ok abe avion go sans faire na tato maramba de be balana tato ka piton di de maramba de be ka fem bege temba trongo o clip de o be milliards de ah le ciel ah merci Kade o be milliards de euros milliards de vies ah merci bravo na bo yoro o jaja milliards sur de ni be 2 milliards de euros maramba babu de sans faire mo nunde o ne bi bila ke to kodumanu na ke to kodumanu ke la mo te fara ka de ere de tadi ala ka mbosu la kambe ko fe kadi ebla bi na sigo bien avec elle ouais mbena la ko fe mbala inshallah ni sera mba dimbasi ni ka va partager ma ni ma appel ko soro ko dimbasi inshallah y a pas de problème voilà amma se ka minu tabi shina mba uta inshallah ok bonne nuit